Rabbil alamina. An bɛ Ala fo ka Ala barika da. Toujours Banikɔ TV don, o kumana fɛ o mɔgɔw de don. O kumana bi wulada in na an bɛ Cheikh Amadu ka zawiya belebele kɔnɔ. An ni musow bɛ ɲɔgɔn na. O kumana u ko u bɛ fɛn dɔw dɔn Cheikh Amadu la, ko u b'a fɛ ka ɲɛfɔli kɛ diɲɛmɔgɔ ye. O tuma u bɛ fɛn minnu dɔn ka se ka o ɲɛfɔ diɲɛmɔgɔ ɲɛna. O tumana fɛ ne ba, asalamu aleykum wa rahmatula. Walaikum salam. I tɔgɔ duman, jamu duman? Tɔgɔ Ami Tarawele ka bɔ Dara. Aya, bisimilah. Maramu Dumuya. Aya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Aya. Bismillahir rahmanir rahim. Ami. Allahumma salli wa sallim. Ala. Kuma t'anw na, anw de ta ye foli Segu Amadu ko la. Aya. Segu Amadu nali yan. Tiɲɛ. A fɔlen ka kɔn a nali ɲɛ. Tiɲɛ. Ne yɛrɛ burankɛ tɛ Dara dugutigi ye ko siɲɛ. Yan'a kɛ sa, fiyentɔ tun don, mɛ n'a ye min fɔ sufɛ, n'a ye sira dugu ma jɛ, a ma min fɔ o bɛ kɛ. Aya. A ko cɛ dɔ bɛna jigin farada ni Dara cɛ. Aya. N'a nana mɔgɔw ka bonya. A nana bonya kama. A bɛ hɛrɛ se Dara ma, a b'a ji farada ma, Aya. a b'a se mundugula ma. Est-ce que A kɛra ne yɛrɛ furu san 45 ye ɲɛ. Allah. A fɔra a kɔnna Tiɲɛ. bi ɲɛ. Aya. N'o Ala y'o sira fɛ, o cɛ nana segin. Aya. Dɔwɛrɛ t'anw fɛ dɛ, an bɛna Segu Amadu de minɛ. Tiɲɛ. A fɔlen ka sɔrɔ a ma na. Aya. Nin fɔlen ka sɔrɔ a ma na. Aya. N'a nana, Aya. anw y'a kɔ bi, Tiɲɛ. anw y'a kɔ sini. Siga t'a la. Segu Amadu nalen ye hɛrɛ min se Dara ma, Aya. k'a se farada ma, Aya. k'a se kungoja ma, Aya. k'a se mana ma. Aya. Ala yɛrɛ kɔ mɔgɔ si t'a dama dɔn. Tiɲɛ. Anw tɛ se ka Segu Amadu ko dɛ. Aya. Anw ye Segu Amadu ko ji Ala fo tana ma. Ahan. Masa Ramani min ye diɲɛ da. Tiɲɛ. Masa Ramani min y'i dogo Ala mɔgɔninfinw na. Aya. Ne y'a ɲini Ala fɛ, Aya. Segu Amadu, a n'a la denbaya, a n'a la kalandenw, Ami. Ala k'an dogo an jugu la. Amina ya Rabbi. Ala ka Segu Amadu, Ami. Ala ka kɔ ji di, Ami. Ala ka sili kɛnɛyaw ji. Ami. Ɔ, foli banna. Aya, alhamdulillah, kuma ɲɛna, alhamdulilahi rabbil alamina. Hali bi Banikɔ TV sanfɛ, an bɛ Ala fo k'Ala barika da bi wulada in na. O tuma na ani kanubaw an bɛ ɲɔgɔn fɛ, Cheikh Amadu kanubaw, ka taa se maa minnu ni u ye Cheikh Amadu, hali Cheikh Amadu n'u ye a tɔgɔ mɛn. O tuma na ni Ala sɔnna, an n'olu de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi wulada in na. An n'an balimakɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan, an bɛna ɲininka. Balimakɛ, asalamu aleykum wa rahmatulah. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tɔgɔ duman, jamu duman? Ne tɔgɔ Bala Keyita. Bala Keyita. Alhamdulillah, bi wulada in na, Bala Keyita, an wulila ka se i ma. O tuma na Cheikh Amadu Banikɔ Amadu, n'o ye Sogonka ani Malefinya tana ye, minnu wula farada sabu ɲuman na yan, n'u a sigiyɔrɔ de tɔgɔ ye ko sabu ɲuman na. O tuma na cɛba in, i bɛ mun dɔn a la? Ne kɔni bɛ min dɔn Segu Amadu la, Tiɲɛ. n y'a dɔn ɲumanya sira de kan. A kani tiɲɛ yɛrɛ la, an n'a kɛra sigiɲɔgɔnma ye yan. Aya. Bon, vraiment, an ye denbatigiw de ye yan. Tiɲɛ. Bon, a se t'anw ye dɛ. Aya. Mais tiɲɛ yɛrɛ la, ne Amadu, an ye ɲɔgɔn dɔn don min na, Aya. fo kana se bi ma. Tiɲɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, an ka denbaya ma kɔngɔ. Aya. An wasalen don an ka denbaya la, wa an denw b'an bonya ka sababu kɛ jɔn ye? Segu Amadu. Vraiment, n'a fɔra ko k'a fɔ yɛrɛ yɛrɛ, an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. Aya. Hali n kɔnɔ kunun, ne nana sɔrɔ ko sogo de bilara ne ɲɛ. Ne ka nan bɛ se ka lakoɲa dugu si. Aya. Ala ni Segu Amadu barika. Bon, o kɛ tigɛ ka bɔ yen. Ne ye chauffeur de ye. Aya. N bɛ taxi de boli. Tiɲɛ. N bɛ wali mɔbili de ta k'a boli ka n dahirimɛ ɲini a la. Aya. Ne ye san 1 de kɛ salon. N tɛ baara la. Allahu akbar. An sigilen yɛrɛ filɛ zawiya min kɔnɔ. Aya. Zawiya nin, ne yɛrɛ baara min zawiya kɛ nin baara la nɔ. Aya. Ne ni Segu Amadu, a ye ɲɔgɔn dɔn o de sababu la. Tiɲɛ. Bon, a ka mɔsɔnkɛ min bɛ yen ko Sɔ, o sababu de ye ne lase yan. Tiɲɛ. A ye baara kɛ bolo ye, dusu bɛ na. Aya. Donc n fana ye baara daminɛ. Tiɲɛ. Ni n mana, a bɛ taa n nɔfɛ. Kosɛbɛ. Parce que a b'a dɔn n bɛ baara min kɛ. Kosɛbɛ. Vraiment, a y'a nimisi wasa quoi. Tiɲɛ. Donc ne tɛ baara woloma quoi. Ne nana baara la o cogo la. Tiɲɛ. Ala ye ne ni Segu Amadu don ɲɔgɔn na. Aya. Ne fɛnɛ ma n ka ko to bolo kɔ. Tiɲɛ. Ne y'a ɲɛfɔ a ɲɛna ko karamɔgɔ, ko i bɛ dugawu kɛ n ye. Ne ye chauffeur de ye. Tiɲɛ. N sigilen don yan mɛ n tɛ baara la. Siga t'a la. Ko ne bɛ yɔrɔ jumɛn? Ko ne filɛ i kɛrɛfɛ. A y'a kun firifiri. A y'a kun firifiri kosɛbɛ. Ko mais ko cogo di, ko bɛ se ka kɛ? Ko ja, ko ne yɛrɛ ale dɔ de ye. Kosɛbɛ. Donc o kɛlen sisan, ko ni Ala sɔnna ma, Tiɲɛ. k'an ka to Ala kɔ. Aya. Bon, Ala dun, mɔgɔ mɔgɔ n'a bɛ Ala kɔ, a mana fɛn fɛn fɔ, Ala b'a jaabi. A bɛ jaabi. Bon, vraiment, ne ye Amadu dɔn. Aya. Vraiment, Ala ko a ka Ala ko fanga ka bon. Kosɛbɛ. Wa a bɛ mɔgɔ fɛnɛ ɲini, Aya. mɔgɔ min bɛ Ala ɲini k'a dɔn. Kosɛbɛ. A bɛ mɔgɔ tobi, vraiment, mɔgɔ min bɛ se ka a dɔn Ala ye fɛn min ye quoi. Aya. Bon, Ala y'ale yɛrɛ de ci Aya. ka na a ka baara kɛ. Aya. Donc a b'o baara de sira kan. Kosɛbɛ. Ko caman y'a sɔrɔ Ala ko nin sira fɛ. Kɛra. An bɛɛ b'o dɔ kalama. Kosɛbɛ. Mais vraiment tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a cɛsirilen don. Ayiwa. An ka min fɔ an ɲɛna. Vraiment a kɛnɛ mɔgɔ lamɛn. Kosɛbɛ. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka an n'a mɛn sigi la. Ka si kɛ nɛgɛ bereke. Ami. Denbaya min b'a bolo yan. Ami. Ala kana tile kelen dɛsɛ o kɔ. Amina. Donc o fɔra ka na fara anw yɛrɛ kan. Amina. Sabula ne yɛrɛ ka nin tiɲɛ yɛrɛ la ne nisɔndiyalenba de don. Depuis ne y'a dɔn don min na fɔ bi. Tiɲɛ. Non ne ma deli ka jɔrɔ foyi la. Ni n gɛrɛla la dɔrɔn nisɔndiyalen de bɛ bɔ. A ye wari di yan, wari di yan, mais a kani a bɛ dugawu min kɛ n ye. Vraiment a bɛ n fa quoi. Kosɛbɛ. Donc n'i m'a fo. Non a bɛ kɛ n'a fɛn dɔ ye quoi. N'i y'a ye ko mɔgɔ tɛ se kuma la, o bɛɛ ye hali bi juguya juguya a tigi juguya dɔɔnin b'i kɔnɔ. Sinon i b'a fɔ. I b'a fɔ. A ye min kɛ. Vraiment Amadu a ye min kɛ. A sara tɛ ne bolo. A ye lawu min ta ne ye, a bɛɛ bɔra sira fɛ. A ko n ma karisa ni baara nin bɛ ban yɔrɔ yɔrɔ ni Ala sɔnna ma i bɛ mobili sɔrɔ. Wa e tɛ sigi ne yɛrɛ ɲɛna bilen minɛ o banna. Wa a kɛra cogo min na a kɛra ten. A yɛrɛ juguyara n'o yɛrɛ. Wa ne yɛrɛ furadamani ne donna mobili kɔnɔ. Amadu foto de nɔrɔlen bɛ ne ka mobili ɲɛfɛ. Ne bɛ n bolo de d'a kan k'a ɲini a fɛ. Ala kɛ Seko Amadu a ye dugawu min kɛ ne ye Ala ka ne kisi nin ni nin ma. Kosɛbɛ. Ne bɛ bɔ mobili la ne bɛ a foto bɛ yen n bɛ n bolo de d'a kan fɔlɔ. Kosɛbɛ. Ka dugawu k'a ye ka sɔrɔ ka don mobili kɔnɔ. O bɛɛ ye vraiment Ala mɔgɔ de don quoi. Siga t'a la. Donc a sira t'an bolo. Siga t'o la. Ne kɔni bɛ min ɲini Ala fɛ. Hali bi Ala ka Seko Amadu Ala k'a mɛn kɔrɔ. Amina. Hali min y'a fɛ mɔgɔw ye yarabi Ala ka Ala k'aw na kan bɛn Ala ka nafigi dɔ min. Amina. Yarabi. Ami. Se t'an ye dɛ. An ka ɲɛ den ma. Mais tiɲɛ yɛrɛ la a jɔlen don an jigi. A jɔlen don an jigikɔrɔ bi a jɔlen don an jigikɔrɔ. O ye fɛnba ye. An kɔ fara ɲɛ kan. An jɔrɔlen tɛ yɛrɛ. En tant que ale yɛrɛ bɛ den. Ala sɔnna. Parce que an yɛrɛ jigi dalen don a kan cogo min na an b'a dɔn. Hali an kɔfɛ ni fɔ ni fana tɛ min kalama sinon a b'a dilan ɲɛna ka se so kɔnɔ. Siga t'a la. O mɔgɔ don quoi. O ye tiɲɛ. Vraiment an b'a fo k'a barika. Ni Ala sɔnna. Ka sigi k'a fo. Ayiwa. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an nisɔndiyalen yɛrɛ de ye hali an tɛ se ka kuma dɔw sɔrɔ k'a fɔ. Tellement que a diya kojugu an ye. Siga t'a la. Depuis Ala y'i wolo fo kana se bi ma. Mɔgɔ ma hɛrɛ min ɲɛsin ma n'a y'a ɲɛsin ma. Tiɲɛ yɛrɛ la a ka bon a bɛ bonya. A bɛ bonya. A bɛ bonya. Kuma tɛ se ka ban fɔlɔ. Siga t'a la. Vraiment. Vraiment. An bɛ foli bila Banikɔ TV mɔgɔw bɛɛ lajɛlen. Kosɛbɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'a ɲɛ b'an na nin yɔrɔ la. Vraiment u k'a ɲini ka Amadu ɲini k'a dɔn. Amadu ye cɛ min ye. Kosɛbɛ. Walayi n'i y'a dɔn. Ayi i ka ko bɛɛ la nɔgɔyara. O ye tiɲɛ. En tant que e dusukun ka ɲi. K'e sera Amadu ma i ko i k'a kɛ nin dilan i ye. Walayi a bɛ dilan. A bɛ dilan. Wa a bɛ ɲɛ. A bɛ ɲɛ. Siga foyi t'o la. Siga t'a la. Ne yɛrɛ ka nin tiɲɛ na ne ka foli ba ye. Ni Ala sɔnna. N ka foli ba ye kosɛbɛ. I yɛrɛ vraiment. I yɛrɛ folen don. Amadu ka sara t'an bolo. Ayiwa ni Ala sɔnna. Walayi a y'an jigi tugun ka sigiɲɔgɔn jigi tugun. Kosɛbɛ. Sali hali sali la a ye misi de faga. Kosɛbɛ. Sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. Siga t'a la. Walayi bɛɛ ye sogo sɔrɔ. A ye denbaya a ye bɛɛ ka denbaya la. Wa a ma deli ka balo di an ma fɔlɔ n'a ma nasɔngɔ d'a kan. Siga t'a la. Bon a bɛ fɔ o de ma ko alamɔgɔ. Siga t'a la. Donc hali bi an b'a dugawu ɲini a fɛ hali bi Ala kana dɛsɛ nin. Amina. Ɲumanya b'a dusukun na. Vraiment an b'a fo k'a barika da. Yarabi. Ami. A den ninnu Ala k'u don a sagonada fɛ. Amina yarabi. N bɛ min ɲini Ala fɛ ni furabulu n'a mɛ ban dugukolo nin kan. Ami. Amadu ka nafolo a kɛnɛ ban. Amina. Yarabi. Ami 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 Ala k'o dugawu. Fo kosɛbɛ. Ka barika da. Kosɛbɛ. A y'an ɲininka an ka hakilina fɔ. Kosɛbɛ. A diyara n ye. Keyita. Vraiment a diyara n ye. Keyita. An wasalen de filɛ ka kuma dɛ. Ala sɔnna. Ne nisɔndiyalen de bɛ don ka denba la. Ni Ala Wa ni fɛn kɛra ne don o don ka taa wa ne yɛrɛ kama mɛnɛ kamana ka don Amadu bɛ ne sɔn don min na a b'a sɔrɔ cogoya tɛ ne bolo. Mais ne m'o yɔrɔ de faamuya quoi. I b'a fɔ a b'a dɔn na de. Siga t'a la. A ye n sɔn fɛn fɛn kɛ a b'a sɔrɔ n kamana galen don mais n kolen don mais a bɛ k'i n'a fɔ n tɛ ka juru ta. Siga t'a la. Mais n bɛ o don sugu la dɔrɔn Amadu bɛ se ka n wele ko Keyita na yan a bɛ 2000 biye ta ten. Siga t'a la. Ko n ka taa n'o ye ko yen ta ye. Siga t'a la. Donc a sira t'an bolo. Kosɛbɛ. Vraiment. Ni Ala sɔnna an b'i fo kosɛbɛ. Ala ka Amadu ni mɔgɔ ɲumanw Ala k'olu ɲɛ bɛn. Amina yarabi. Mɔgɔ mɔgɔ ye mɔgɔ jugu ye Ala ka n'o tigi kisi. Amina yarabi. Ala k'o tigi gɛrɛ a la. Ami. Yarabi. Mɔgɔ mɔgɔ ni Amadu ɲɛ dara ɲɔgɔn kan. Ami. Wala a bil'i kunna i ye den kunna den de. O ye tiɲɛ. Walayi i ye den kunna den de. Ayiwa. Sinon mɔgɔ bɛɛ ɲɛ tɛ da Amadu kan dɛ. O ye tiɲɛ. Wa Amadu t'a da don bɛɛ da la. O ye tiɲɛ. Siga t'o la. N bɛ fo ka kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fo. Kosɛbɛ. A ni ce ani baraji. I Keyita. An bɛ baara min na Ala ka mɛn. Amina yarabi. Yarabi n'a ni ko n'a ɲɛ tɛ wala an bɛ sigi kuma la bi a tɛ. Siga t'a la. Vraiment. An b'i fo. I Keyita. Alhamdulillah hali bi Ala ka dɛmɛw kɛ. Amina amina. Ala k'o kɛ Ala kira kosɔn. Sɔli ala rasuli. Alhamdulillahi rabbil alamina. Baninko TV sanfɛ bi wulada in na ne ba an nana ka na ɲininkali tiɲɛ ko i la. Baninko TV mɔgɔw don. Cheikh Amadu Sidibe Baninko Amadu Sogonga ni Malikiya Tana n'o ye an karamɔgɔ ye a n'an nugu minɛbaa n'o y'an ka bayidu ye o kumana fɛ an bɛ a ka zawiya belebele kɔnɔ bi wulada in na o kumana an nana ɲininkali kɛ Cheikh Amadu Baninko Amadu o kumana fɛ e bɛ mun dɔn a la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kasim ni ye ɲininka kuma in na a diyara n ye kosɛbɛ. Cheikh Amadu dan tɛ Cheikh Amadu la. Depuis Cheikh Amadu sen donna anw ka dugukolo kan, hɛrɛ caman nana, bonya caman nana, karama caman nana. Bɛn min kun t'an ni ɲɔgɔn cɛ, o de b'anw ni ɲɔgɔn cɛ bi. Ne bɛ kabakoya mori la n'o ye Cheikh Amadu ye. N'i nana dɔrɔn ne bɛ Cheikh Amadu lajɛ, ne tɛ dan sɔrɔ Cheikh Amadu la. N bɛ k'a lajɛ ni lajɛ min ye, a yɛrɛ t'a dɔn. Ka se k'i ka du mara, k'u bɛɛ kɛ kelen ye. Ka dugu mara, k'u bɛɛ kɛ kelen ye. Ka tila ka muso jɛkulu mara. Mankan tɛ bɔ ni Cheikh Amadu tɛ. Sisan kun b'a sɔrɔ an musow yɛrɛ karila ɲɔgɔn na. Mais n'i nana Cheikh Amadu fɛ yen nɔ, a bɛ ladilikan min di e ma, e yɛrɛ bɛ tila ka taa mɔgɔ wɛrɛ ladi a ladilikan na. Anw bɛɛ ye faamuya kɛ ka tila ka kalanso dayɛlɛ an ye. N'i nana n'i ka den Cheikh Amadu ka kalanyɔrɔ la, n'i ko wari t'i bolo, a b'a fɔ e bisimila, i den di ne ma, ne b'a kalan Ala kama kira kama. O bonya y'an fa. Anw si ka cɛma ban yan ni Cheikh Amadu bolo fɛn dɔ ma ta. Ka ɲɔgɔmɛ sogo dun anw fɛ ni Cheikh Amadu tɛ, an tɛ ɲɔgɔmɛ sogo sɔrɔ dɛ. N m'a fɔ k'an bɛ sa ka sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔmɛ sogo dun, mɔgɔ t'o dɔn. Mais an kɔni y'a fɔlɔ dun Cheikh Amadu bolo. I y'a mɛn, misi bɛ faga anw ye sunkalo fɛ, sukaro bɛ d'anw ma, anw tɛ sukaro san. Aa tiɲɛ na, o bonya y'an fa. Ni mɔgɔ min bɛ na Cheikh Amadu bara, i ka na. N'i tɛ na, i ka na. Cheikh Amadu y'a dan de. Walayi yatimɛla don na Cheikh Amadu ɲɔgɔn tɛ. Moriw kɛ ɲɔgɔn kan, Cheikh Amadu de don. N'o tɛ fɔnkɔɲɔgɔnya min bɛ Cheikh moriw ni ɲɔgɔn cɛ, Cheikh Amadu y'a bɛɛ ban. Anw b'o foli kɛ Amadu la. Ala ka si jan ni kɛnɛya, Ala k'a di Cheikh Amadu ma. Ala ka kunkɔrɔta, Ala k'a di Cheikh Amadu ma. Ala k'a denw k'a sago ye, ka si ni kɛnɛya d'a denw ma. Ne bɛ min fɔ o de ye, ne bɛ bɔ kuma la. Ayiwa, alhamdulilahi rabbil alamin, fo kosɛbɛ k'i marhaba. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وآله وسلم تسليما الحمد لله حمدا كثيرا أمي الله فو بي ولادنا كا الله سبحانه وتعالى بركة وتمنى في بانغو تي في سانفي كبرو بوفيه سبنيما ميديا فوق تاسي شومر officiel ما أمي بلا جلي فو كا بلا جلي مرحبا بي ولادنا o tumana fɛ an bɛ yamukan min kɛnɛ ka bi wulada in na o de ye Cheikh Amadu Baninko Amadu Sogonga ani Malifinya tana Mundugula farada sabu ɲuman a ye baara ɲuman minnu ni olu kɛ dugukolo sanfɛ sabula Ala kira yɛrɛ ko to man la yashkuru nasa la yashkuru la ni maa min ma se ka maaw barikada i yɛrɛ tɛ se ka Ala subahana wa taala barikada o tuma ɲuman fɔli o bɛ kɛ sababu ye ka courage don mɔgɔ wɛrɛ la o fana bɛ fara ɲumankɛlaw kan. Donc ko in kun ye nin de ye n'o tɛ fɛn wɛrɛ tɛ foyi wɛrɛ tɛ an b'a deli Ala fɛ Ala ka sababu ɲumanw Ala ka olu k'an ye o tuma an bɛna ɲininkali tɛnku an balimamuso la o tuma n'a fɛ a b'a tɔgɔ a n'a jamu fɔ ani a ye min dɔn Cheikh Amadu la Baninko Amadu Sogonka ani Malimiya tɛna Mundugula farada sabu ɲuman na yan kabi ɲumanyaw la ne balimamuso salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Kasum n diyara n ye fo k'a bonya ma. Bonya tɛ bonya mɔgɔ min kan, a diyara n ye. Cheikh Amadu ko ne yɛrɛ tɔgɔ Minata Jabatɛ farada la jeli Minata. Ne madame Jawara ye. Kabini Cheikh Amadu nana yan, n y'a fɔ n ka cɛkɔrɔba ye fɔlɔ, n ko an b'a fɛ ka na karamɔgɔ fɛ yen. A k'ale yɛrɛ man kɛnɛ, a tɛ se yan, tɛ yan sɔrɔ nka a ka d'a ye, a bɛ dugawu kɛ. K'a ta o don na ka bila n na, an bɛ ka surunya sanji 5 la bi. Cheikh Amadu ko ne mɔgɔ min t'a dɔn i jija i k'a dɔn, ne mɔgɔ min t'a dɔn i jija i k'a dɔn. Amadu ko a fɔlɔ siradala kɔlɔn don, N'i taatɔ n'i ma min a ka ji la, i segintɔ i bɛ min. Kabi Amadu donna Farada kɔnɔ yan, Mundugula komini na, an tɛ se k'a ka ɲuman fɔ ka ban. Mali bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn. Dumuni ma ban an bolo, hɔrɔnya ma ban. O ye kɔfɛla ye. Kabi Amadu donna yan, Farada, Mundugula, Kungojan, Dara, dibi min tun bɛ musow ni cɛw la, dibi banna. A ye hɛrɛ min d'a ma, a ye arijinɛ dayɛlɛ an ye, fo n'anw yɛrɛ kɛɲɛ la. An musow bɛ taa se muso 100 ni kɔ ma bi. Sisan dɔ de bɛ ka fara la, foyi tɛ bɔ a la. Amadu tɛ telefɔni ci u ma, a tɛ nimoro d'u ma, nka san kalo 12 dɔ de bɛ fara jama in na. Amadu donni yan ani sisan cɛ, an tɛ se ka fɛn fɔ. Selidenni ne sunkalo jɔra, an b'a daminɛ sukaro la. A b'a bolo tɛ dɛ, a b'a fɛ a ka kini bolo bɔ a ka sara alikiyama. N'a ye sukaro ta, an b'a don an da la ka an fa malo bɛ ta. Ni seli sera, misi bɛ faga, saga bɛ faga, ɲɔgɔmɛ bɛ faga. An ma deli k'a ɲɔgɔnna ye. Amadu ye fɔlisere de ye. Ne mɔgɔ min t'a ɲini k'a dɔn, o k'a dɔn. Ne mɔgɔ min fana b'a dɔn, i ka dɔ fara la. Yatimɛw, a y'olu ta yan. Mun fa sara ka mun ba sa, a y'u ta san 4 kɔnɔ, san kalo 12, kalo o kalo a jɔra n'u ka dumuni ye. Muso mun b'an ka zawiya kɔnɔ, n'u cɛ banna, si cɛ ma ban ani si ma ban, ni a ma bolona ma taa ye, a m'a ka mɔgɔ bila ka taa. Amadu ko a kɔni bɛ Ala bolo, a tɛ anw bolo dɛ, nka an bɛ dugawu kɛ hali bi, Ala ka hɛrɛ ka ye, Ala ka ɲɛtaa d'a ma. A ye ɲuman min kɛ, Ala de b'a sara. Hali sɔgɔmada in na, Amadu ye fɛn min k'anw ye, a bɛ anw kɔnɔ. Nafolo ka jelimuso wele ka wari min d'an ma k'an k'a don an da la, an tɛ se k'a bɛɛ fɔ. Bɛɛ bɛ se k'a fɔ, n'an ko k'an b'a fɔ, a bɛ fɔ ko jeliya. Jeliya tɛ. Kabini a nana, ne ma deliya ka jeliya k'a la fɔlɔ. Jeliw bɛ na yan, numuw bɛ na, nka a ye bonya min kɛ ne ye, ka dibi min bɔ ne la, ka kalan min d'an ma, o kalan ka d'anw ye fɛn bɛɛ. Zanfiya musow dan t'u la dɛ. Ko k'u musow fɔ ko musow ka tugu Amadu kɔ. Kɔfɛ kuma, an k'o bila, an ka tugu Amadu kɔ. N'an tugura Amadu kɔ, Ala bɛ arijinɛ dayɛlɛ an ye. Kasuma, an b'i yɛrɛ fo, k'a denw fo, k'a musow fo. Yarabi, ama an bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ, Ala k'a d'an ma. Labanko ɲuman, Ala k'a d'an ma. Kɔrɔtako ɲuman, Ala k'a d'an ma. A kɛyɛlen o k'a ka sɔrɔ a denw bolo bɔra. Nafolo bɛ Ala bolo, Ala k'a d'an ma. Hali bi Amadu ye mobili nin. Ne kɔni bɛ bɔ yan kuma in na ka yafa ɲini mɔgɔw fɛ. Aramatulayi taala barakatu. TV sanfɛla don. An bɛ Ala fo ka Ala barika da, Ala subahana wa taala waleɲuman dɔn. An nana bi wulada in na, an balimaw ka weleda cayara k'a fɔ de an kan ka wuli. Sɛki Amadu Banuwa Amadu, a bɛ ka ɲuman kɛ diɲɛ don o don. Ala y'a sɔn fɛn min na, a bɛ ka bɔ fana k'a di o cogoya la. Ala ka diinɛ dɛmɛ. O tuma k'an ka se u ma, o kuma b'u bolo k'a ɲɛfɔ. An bɛ o de sira kan bi wulada in na. An b'i fo ka i ɲininka tɔgɔ duman, jamu duman? Ne tɔgɔ ye Kasimu Sidibe, ne ka balimakɛ. Aya. Ne kɔrɔkɛ don, ni sinji don. Aya, alhamdulillah. Alhamdulilahi rabbil alamin. N b'a fo ka tila k'a fo ka tila k'a fo. Alhaji ka ɲuman tɛ se ka fɔ ka ban. Ne yɛrɛ sinji de, a yɛrɛ bɛ min kɛ ne ye, a tɛ se ka fɔ ka ban. Depuis a nana Mundugula yan, bɛɛ de b'a ka ɲumanya fɔ. Siga t'a la. A ko ale bɛ fɛn ɲini ani mɔgɔw ka bɛn a la, ani mɔgɔw ka ɲɛ a la. A bɛ hinɛ. Siga t'a la. N'i nana cogo o cogo a fɛ yan, a bɛ Ala ko de don i kɔrɔ. O ye tiɲɛ. A tɛ fila fɔ. Wa Ala ye sabali d'a ma. A ka ɲumanya kɔni, a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na. Tɛ se ka fɔ. Komi kuma man nɔgɔ u ma. Ne bɛ Alhaji fo. Halisa Ala ka si ani kɛnɛ laban ɲuman, Ala k'o kalifa a la. Amina ya Rabbi. Ala k'a dɛmɛ a ka diinɛ in na. Amin. Ala k'a sutura. Amin. Yarabi, Ala k'a kɔrɔta. Amin. Ala ka sago k'a ɲɛ. Amina ya Rabbi. Ala k'o kɛ ciba bonya. Amin, amin. Sallallahu rasul. Salim, sani ka bɔ kuma na, Kasimu Sidibe, n'o ye Sɛki Umaru balimakɛ, komi ko sisan k'a bɛ ɲumanya caman kɛ, mais e yɛrɛ bɛ se ka e hakili bɛ Sɛki Umaru ka ɲumanyaba jumɛn na? A ye ɲumanyaba min kɛ, a kɛra mɔgɔ dɔ ye walima a kɛra jamana ye wa? E hakili bɛ ɲumanyaba jumɛn na? N dɔn, i ye nin fɔ, o diyara n ye. Seli o seli, sunkalo, a bɛ balo di, a bɛ misi di, a bɛ wari di ka tila ka jama lahinɛ. Elhaji ka ɲumanya a tɛ se ka fɔ ka ban. Don o don a bɛ min kɛ Ala de b'o dɔn. Ne kɔni b'a fo k'a barika da. Donc n'an ko k'an bɛ foli fɔli kɛ sisan a tɛ se ka s'a la. A tɛ se ka s'a la, o ye tiɲɛ ye. Siga t'a la. Yatimɛw ni dɛsɛbagatɔw a ka nafolo de bɛ t'o la. Siga t'o la. Donc n b'a ɲini fɛ yarabi Ala ka dayɛlɛli k'a ɲɛ. Amina. A ka nafolo. Amina. Yarabi Ala ka dɔ fara a kan. Amina. Ala ka n'a dɛmɛ. Amin. Ala ka n'a sutura. Amin. Ala ka n'a wasa. Amin. Ala ka hamiw dilan. Amin. Ala ka sini kɛ ɲɔgɔn. Amin. Ala k'o d'an na. Amin. Kira bonya. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Sali i Sidibe. Alhamdulilahi hamdan kasira. Toujours Banikɔ TV sanfɛla don. An bɛ an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. O tuma na bi wulada in na an wulila ka se kanubagaw ma. An ka kuduwa a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o ye Alhaji Sheikh Amadu Sidibe Banikɔ Amadu Sugunga ni Malimiya tana Mundugula farada sabu ɲuman. O tuma na fɛ u bɛ min dɔn a la ni Ala sɔnna u ka o ɲɛfɔ, sabula maa caman bɛ k'a réclamer k'a fɔ de an kan ka wuli ka nin kow ɲɛɲini, sabula ko seko ka ɲuman b'u kɔnɔ, u b'a fɛ k'a fɔ mɛ ko a fɔcogo a fɔyɔrɔ tɛ u bolo. O tuma na baara in an wulila ka o baaraba in de bila sen kan bi wulada in na. An balimakɛ dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'Ala sɔnna an bɛna a ɲininka a tɔgɔ n'a jamu na. Balimakɛ, assalamu alaikum warahmatullahi. Tɔgɔ duman jamu duman? Ayiwa, ni Ala sɔnna n'i ti bamanankan mɛn i b'i ta fɔ filakan na. Ne tɔgɔ ye Kasim, Kasim Sidibe. Naam. Seli, alhamdulillah. Seko Amadu. Wawa barkindemo. Seko Amadu a y'a ne minɛ ale ye den de. Bamanankan na ni filakan na n b'a bɛɛ ɲagami ɲagami. Seko albarka Allah barka Seko. Seko Seko Amadu yo wali. Depuis Seko Amadu nana yan Mundugula faradala dara a bɛɛ lafiyara. A bɛɛ wana pullo wana bellajo wana ɓaleejo wana daneejo ɗum waɗi laafiya. E mobilaji e motoŋaji e abiyoji wala ko Seko Amadu waɗay. Wona haala min kaalowo o ka min kam min kaalowo wala fof ko waɗanayi kam wona mi maayowo. Seko Amadu Baningo Amadu albarka fa futoro miɗa hen ne ka dembaya ne ka balma a bɛɛ depuis Tumbutu fo Gawo fo Kidal albarka Allah barka Seko Amadu Baningo Amadu. Ne ka famille bɛɛ bi Seko Amadu dɔn. Seko Amadu ka barka Allah albarka Seko Amadu. Mi wawa barkinde Seko fa ɓurta. Seko a yane kanu balimakɛ ne tɛ se ka fo kosɛbɛ. N b'a fɛ ka fɔ dɔrɔn ne bɛ kasi. Kana kasi. Seko a y'a ne bonya, a y'a ne bonya fo a tɛmɛna quoi. Ne bɛ yɔrɔ min na ne ta tɛ, ne ba ta tɛ. Seko a y'a ne minɛ ko ne ale ye balima ye. Ale ye fula ye, ne ye fula ye. A y'a ne minɛ Ala ka joli dun. A y'a ne gɛrɛ ne mi ɓattikimo ni fa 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 o waɗi kam hono no min mi ɓii ko. Kono min du mi ƴeewi yaade mi ƴeewi wartude jokkiri mo noon. Tawi o neɗɗo lobbo waliyu, aɗa anndi koro waliyu. Waliyu halini iya korfo fitini doro ani Allah de bɛɛ ɲɔgɔn ne y'a kɔrɔfɔ dɔrɔn a b'a dɔn. An fula ko waliyu Seko Amadu yo wali ko ale yo wali ye. Hali ne y'a tɔgɔ fɔ dɔrɔn a b'a mɛn, ɲuman a b'a mɛn, tiɲɛ a b'a mɛn. Seko Ala ka Seko a mɛn an kɔrɔ. Ani a denw a denmisɛnninw A balimaw a bɛɛ Ala ka Seku a mɛn an bolo. Seku Amadu alibarika Seku Amadu. Kasimu Sidibe ne sa yeeto Seku be Amadou Bari ana jewtomo sanne naga yimɓe am fur ana jewta Seku Amadou. Seku Amadou ko waɗi ley Mali mobbo on mobbo wala ley Mali ganɗo ɗum hakkude tumbute e jenne ni Seku Amadou te Mali wicci wallahi wallahi ne ɓe yeromina wallahi ni Seku Amadou te wallahi Mali wicci sabu Seku Amadou ibi fantan deme ibi atimin deme ibi adama dede deme adama dede a kadi ale ata fe nafolo nafolo ale da ya dam moko camar ko porjen porjen Seku Amadou ka porjen de Allah ani Allah hali bi ne a ñine wata abe ka lon Mali ka kisi jamana yɛrɛ ka kisi kosɛbɛ siga t'o la. Seku Amadou albarka Allah barka Seku Amadou fami a faami sanne fay anni masam riche sungolo ani saliba yo a bɛɛ Seku ɗum voilà fo ko Seku waɗanay kam min Amadou Bari mi jeeya sariyama cercle diri banigo Amadou Sidibé Sidibé makko aywa mbiɗa salminamo sanne sanne mi lamno jam makko Allah ɓeydu sembe makko fa hannde ala gaña makko sam ene undu gaña makko naati e undu gayka o yaltata fa bada ala ka jugoya abi do e dinga kono kana bo fola kadi naafiki fen fen naafiki dona Seku Amadou sanfe ani duguma ala kan kisi fen ala ka nafiki tɔɔrɔ ma mi ya rabbi neti bamana kan mba fo fulakan fulakan na fo naafiki fo biiɗa faami halkan Seku Amadou yo lamɗo a faami torru ɗum laakare aduna e laakara amina amin amin sabi Seku Amadou albarka Allah barka Seku Amadou Mali bee ibi Seku Amadou barka ni Mali ni Seku Amadou de billahi Mali ɓe kisi ti kisi siga t'a la ni Seku Amadou de wallahi Mali ti kisi kosɛbɛ Seku Amadou ñogon ni a be Mali la wallahi Mali ibi ja kak siga t'a la a ñogonama no a ka dogo a ka dɔgɔ depuis Doyla Kasela Marka Kungu Muntugula Jalokoro Bugu Faradala Kongoja Dara Senu aéroport Kati wala wala fo anda Seku Amadou moƴƴere Seku Amadou ni ani Seku Amadou a ñe ñogoyndoro hon banigo Amadou mere yiɗata mere wañata sida mba fo fulakana mere yiɗata mere wañata banigo Amadou Allah townumo fa hannde ñaagima Allah Allah townu Seku Amadou Allah tottumo a faami barke makko barke ko janngi ko Allah tottumo barke makko ñaagima Allah voilà c'est ça kay assalamu alaikum waaleykum assalam bari merci Sidibé ne ba assalamu alaikum wa rahmatullah waaleykum salam alhamdulillah an bɛ Seku Amadou ka zawiya belebele in kɔnɔ bi wulada in na o tumana fɛ Baninko TV mɔgɔw don kuma bɛɛ an b'o de fɔ ni Ala sɔnna an wulila ka na ɲininkali tɛnku aw la bi o tumana fɛ a yɛrɛ bɛ min dɔn an ka nin kuduwa n'o ye an ka ɲɛmɔgɔ ye n'o de Alhaji Cheikh Amadou Sidibé Baninko Amadou i bɛ fɛn min dɔn a la ko i ka o ɲɛfɔ. Alhamdulilayi rabbil alamina. Tiɲɛ. An bɛ Alahu taala fo ka barika da. Ala min ye Seku Amadou d'anw ma. Tiɲɛ. A ka bonya n'a ka barika. An b'a fo ka barika da. Kosɛbɛ. Anw bɛ Ala tanu ka Ala barika da. Ka Ala kira tanu. Masa min ye Seku Amadou da anw ma. Kosɛbɛ. Seku Amadou nali anw fɛ yan. Tiɲɛ. A kɛra hɛrɛ ye an ma. A kɛra bonya ye. A kɛra karama ye. Tiɲɛ. Seku Amadou nali nana an ka diinɛ bonya an bolo. Ka yakubaya an bolo. Ka hinɛ an na. Ka makara an na. K'an dɛmɛ. K'an dɛmɛ dɛmɛ. Tiɲɛ. Ni sunkalo jɔra sukaro bɛ di an ma malo bɛ di anw ma makɔrɔni bɛ di anw ma misi bɛ faga anw ye ni seli sera wari bɛ di anw ma anw b'o dun kalan bɛ kɛ anw kun wajuli bɛ kɛ anw ye an bɛ ladi an cɛw la an bɛ ladi an ka denbaya la Aa Seko Amadu foyi t'anw da ni foli ani barika da kɔ. An kɔni bɛ Seko Amadu fo ka barika da, ka dugawu k'a ye, ka dugawu ɲini a fɛ. Ala k'a n'a kisi, Ala k'a n'a tanga, Ala k'a n'a kunnaja, Ala k'a n'a sutura diɲɛ ni lahara. A bɛ fɛn min ni hɛrɛ la diɲɛ ni lahara, Ala k'o d'an n'a ma. An bɛ siran fɛn min ye tɔɔrɔ la diɲɛ ni lahara, Ala k'a n'a kisi. Ala k'a ladenw k'a kɔ ye, Ala ka barika don, Ala k'a ta fanga d'u ma. A kɔli le fɛn mun na, Ala k'o nɔgɔya denmisɛnninw ye. Ala ka barika don anw yɛrɛ la, Ala k'an kɛ ko mɔgɔ ɲumanw ye, Ala k'an m'an ɲɛ. Aw mun y'a balimaw ye, Ala k'an n'aw yɛrɛ sɔrɔ, Ala k'an n'a wasa, Ala kira kanu kosɔn, alikuranɛ bonya kosɔn, sallallahu alayhi wa sallam. Ala k'o dugawu minɛ. O la alhamdulilahi hamdan kasira, toujours Banikɔ TV sanfɛ an bɛ Ala fo ka Ala barika da, k'Ala subhanahu wa ta'ala waleɲuman dɔn. An bɛ ka balimaw ani limanaw u ye damakasi min kɛ, n'o de ye an ka kuduwa a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ, n'o ye Alhaji Cheikh Amadu Sidibe Banikɔ Amadu, ko olu b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ a la. O tuma na an wulila bi fana ka se an sinji dɔ ma, ka se an balima dɔ ma, ni Ala sɔnna ladilikan min kuma min bɛ ale fɛ k'o kɛ an ka kuduwa kan, a k'o fɔ. Ne balimakɛ, salamu aleykum. Tɔgɔ duman, jamu duman? Jakarija Sidibe. Jakarija Sidibe. Jakarija Sidibe, i bɛ mun dɔn Seko Amadu la? Alhamdulillah. N bɛ Ala ko don a la. Tiɲɛ. Ala bato. Tiɲɛ. Ala labato. Tiɲɛ. Tiɲɛ. Ala kira. Ka hami. N bɛ o dɔn a la. Ala kira ka hami kɛra mun ye a cidenw. O ne ye fɛn min don a la, Ala bato, Ala labato, ani Ala kira ka hami fana de b'a la. Hami o ye Ala kira mɔdenw ye. Parce que a ti mɔgɔw, Ala kira mɔdenw, a bɛ Ala kira mɔdenw bɛɛ fɛ, a tɛ mɔgɔ si juguya la. A bɛ hinɛ, Ala kira yɛrɛ cira hinɛ kama, Ala kira yɛrɛ ye hinɛ. Jogo, Ala kira jogo, jogoba 4 de bɛ Ala kira la, o ɲɔgɔn sɔrɔ Seko la. Hinɛ, Ala kira yɛrɛ cira hinɛ kama, Ala kira yɛrɛ hinɛ, wa a bɛ hinɛ Ala kama. Sabali, a sabalilen don. Ala kira yɛrɛ, ni mɔgɔ min sabalila, Ala bɛ k'i fɛ, Ala bɛ fara i kan. Donc a sabalilen don, Ala kira sabalilen don. Donc a bɛ komi a bɛ Ala kira tiɲɛ na, Ala kira tiɲɛ, Ala kira tiɲɛ jogoba 4 dɛ, o de b'a bolo. Hinɛ, sabali, ani yafa, ani ɲumanya. Donc mɔgɔ bɛ min na kosɛbɛ bi, n'o bɛ maaw da kosɛbɛ, o ɲumanya in de ye. Donc ɲumanya in n ti a seko ye. Ala de ka kɛ, Ala ka latigɛ. Kiraw nabi ɲumanw tɛ dabaga jɔn de ye, o waliw de ye. Donc kiraw mana foyi kama ɲani kɔ, u mana tiɲɛni kama, ani hinɛ, ani ɲumanya. Donc ni mɔgɔ dɔ nana k'o bɛ ka ɲumanya kɛ, Ala kɛra ka tiɲɛ o bolo de ye o. Ala ka kɛ den de ye. A yamaru ka na ni hinɛ ye, k'a yamaru ka na ni hinɛ ye Ala kira mandenw na. Ka diinɛ dɛmɛ, ka diinɛ dɛmɛ, ka hadamadenw dɛmɛ. Ka kɛ Ala fɛ, ka kɛ Ala kira fɛ, o kɔrɔ ka kɛ mɔgɔw fɛ, a banna o. N'i ko i bɛ Ala fɛ, n'i ti mɔgɔw fɛ, aa dɔ y'a jɛ. Mais i bɛ Ala fɛ, i bɛ mɔgɔw fɛ, i bɛ Ala kira mandenw fɛ, i bɛ Ala kira yɛrɛ fɛ. Mais n'i ko i tɛ Ala kira mandenw fɛ, i bɛ Ala kira kuma dɔ la dɔ y'a jɛ. Walahi Seko bɛ Ala kira mandenw fɛ, a bɛ hadamadenw fɛ. A bɛ hadamaden bɛɛ de fɛ. A bɛ hadamaden bɛɛ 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 fɛ. Problème dɔ de bɛ an ka jamana in kɔnɔ, o ka gɛlɛn dɔɔnin. Mais an y'a Ala y'a kɛ Seko sen t'o la. O Ala ka kɛ de fana ye. Karamɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ hasiriya, Ala ye Seko kɔn ka bɔ o la. Karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛngoya, Ala ye Seko kɔn ka bɔ o la, k'a fisaya o ma. Ala ka hakili ɲuman di o karamɔgɔw ma. An kɔni bɛ Seko kɔni Ala tanu. Sanni an ka Seko tanu, an bɛ Ala de tanu fɔlɔ. Parce que Ala de ka nin k'ale ye. Ni Ala sɔn de, Ala de ka nin Seko sɔn. Ka sɔn bonya la. Bonya jumɛn? Ala kira kɔfɛ, mago bɛ jogoba dama dama de la, Ala ka sɔn o la. Ko n y'olu fɔ ka ban, hinɛ, yafa, ɲumanya, ani sabali. O tiɲɛ ye o. Donc Ala le ko Ala ka sɔn ye. Donc si nin si tɛ karaba, Ala bɛ nin ta k'a di mɔgɔ ma, mɔgɔ min y'a diya. Hinɛ tɛ wa? Tiɲɛ tɛ wa? Ala bɛ hinɛ mɔgɔ la, mɔgɔ min y'a diya. Wa a bɛ hinɛ di i ma, k'i k'a di mɔgɔ ma, mɔgɔ min fana ye Ala yɛrɛ fana diya. A bɛ sabali ta k'a di mɔgɔ ma, mɔgɔ min fana ye a diya. A bɛ ɲumanya dusu don maa kɔnɔ, ka hinɛ dusu don maa kɔnɔ, mɔgɔ min fana y'a diya. Donc Ala ye nin bɛɛ kɛ Seko ye quoi. Mais i bɛ ɲumanya, a ye ɲumanya minnu kɛ, i bɛ dɔ dɔn olu la wa? N bɛ caman dɔn a la. N bɛ caman dɔn a la. A bɛ nafolo di. A b'a di a dicogo la. A bɛ balo di a dicogo la, a n'a di waati la. Parce que fɛn kan ka di fantanw de ma o. A b'a di a diyɔrɔ la, a n'a dicogo la, fantanw de ma. Dɛsɛbagatɔw maa min dɛsɛlen don dɛsɛbagatɔw dɛsɛ waati a bɛ dili kɛ o waati dɛsɛbagatɔw ma maa kamana gwalenw a b'o jigi tugu yatimɛw a b'o jigi tugu sigida in bɛɛ yatimɛ bɛɛ gulonnen bɛ Segu la a falatɔw bɛɛ gulonnen bɛ Segu la falatɔ si ma na fɔlɔ k'a fɔ ko a bɛ tan wala a b'o yɔrɔ ɲini ka taa dili k'u ma yɛrɛ a b'o yɔrɔ ɲini u ka so kɔnɔ falatɔ yatimɛw yɔrɔ ɲini u ka so kɔnɔ ka taa dili k'u ma dɛsɛbagatɔw dɛ olu k'i ka na dɛ ale de bɛ o yɔrɔ ɲini ka taa dili k'u ma ale y'o jogo don a la. Waalaikum salam. Alhamdulillah. Siribe. Alhamdulillah rabbil alamin. Baninko TV sanfɛ bi wulada in na an bɛ Cheikh Amadu ka zawiya belebele kɔnɔ. O tuma na ani kalandenw musow an de bɛ ɲɔgɔn na bi wulada in na. Olu de ko Baninko TV ka na olu ye fɛn dɔw ye u bɛ fɛn dɔw dɔn an ka nin belebele na n'o ye an nunjuru minɛba ye n'o y'an ka kayidu ye. O tuma na k'u bɛna ka na o kumaw ka o ɲɛfɔ diɲɛmɔgɔ ka kɛ o seere ye. Ne ba asalamu alaikum wa rahmatulah. Alaikum assalam ta'ala barakatuh. Tɔgɔ duman jamu duman? Salimatu Dunbiya. Salimatu Dunbiya k'i bɛ mun dɔn an ka koduwaba in na? Karamɔgɔ ne bɛ min dɔn karamɔgɔ ko in na. Ayiwa. Wala n se ka karamɔgɔ fo ka se a dan na. Karamɔgɔ y'an bɔ dibi min na. An caman filɛ nin ye hali an tɛ seli sulan dɔn. Karamɔgɔ y'o dɔn o y'o mɔgɔ ɲini k'an bila o la. A y'an den d'an ma su ni tile. An bɛ fatiya kalan an yɛrɛ ye. An bɛ kuranɛ caman bɛ yen an bɛ se k'o durusi an tɛ se k'a fɔ dɛ mais an bɛ se ka kalan dabara la. An kɔni bɛ se ka seko fo la. Ala bɛ se ka seko de dɛmɛ. Bari a fɔra an ɲɛna k'a bɛna don ma se. Ni don min na ni karamɔgɔ bɛ na a k'a magɛrɛ a la. Wa seko fɔra an ye k'a sɔrɔ a don ma se. An kɔni bɛ min fɔ seko ye. Anw bi Ala ka kɔrɔta kɛ seko ye. Ala ka denmisɛnninw lakana. Ala ka jidi. Ala n'a Ala kama. Mahamadu bonya kama. Salila Muhamadu. Salim. Alhamdulillah rabbil alamin. An b'i fo ni alhamdulillah rabbil alamin hamdan kasira. Toujours Baninko TV sanfɛ an bɛ an ka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marahaba. O tuma na fɛ bi wulada in na an wulila ka se kanubagaw ma ani sinjiw ma ani balimaw ma. Cheikh Amadu Baninko Amadu maaw ka welew cayara ani maaw ka déclaration cayara k'a fɔ de an ka wuli ka se wuli ka jɔ kɛ walasa u ka se ka kumada ka se ka di u ma Cheikh Amadu a ka ɲumanya kan a bɛ ka ɲumanya minnu kɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ ani sinjiw ni balimaw ye ani jamana kɔnɔ. O tuma na bi wulada in na an bɛ o kɛnɛba in de kan hali bi. Ni Ala sɔnna n'an balima dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna ɲininkali tɛnku ale la. Ne balima ka salamu aleykum. Waaleykum salam. Tɔgɔ duman jamu duman? Ba Siribe Baninko Ncibala. Ba Siribe Baninko Ncibala. Ba Siribe kuma minnu bɔra sisan ka fɔ Cheikh Amadu Baninko Amadu a ye mun kɛ? A ka ɲumanya ye mun? Alhamdulilayi. N bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cheikh Amadu. Ne yɛrɛ min ɲɔlen filɛ nin ye a tɛnɛmuso den yɛrɛ ye ne ye. Donc sani ka taa yɔrɔ jan an bɛ se n yɛrɛ ma fɔlɔ. Alihamudulilayi a ye ɲuman min kɛ anw yɛrɛ ka du kɔnɔ ka bɔ sa la ka taa sa la a bɛ miliyɔn afɛri bɔ san tɛ yen n'a ma 1000 afɛri kɛ anw yɛrɛ ɲɛ fɔlɔ n'o b'a ba du mɔgɔw ye dugu wɛrɛ mɔgɔw ta t'o la o dugu yɛrɛ kɔnɔ a ye min kɛ yen hakɛ t'o la n bɛ min dɔn o ye o min kɛra an ɲɛna fana mɔbili ɲini na bali o tɛ balimaw o yɛrɛ mɔgɔ gansanw ye. U bɛ mɔbili tan kɔ bɛɛ ɲinɛ n yɛrɛ ɲɛna moto 20 ni kɔ bɛɛ ɲinɛ n yɛrɛ ɲɛna ne yɛrɛ fana filɛ a bɛnkɛ ye mɔgɔ 2 ye moto kelen kelen san ka d'a bɛɛ lajɛlen ma ne yɛrɛ min ɲɔlen filɛ nin ye a ye n'o jago la a wari bɛ taa fɔ 40,000 a hakɛ la a ye n'o la ka tila ka so san o san a bɛ soden 4 5 toli sɔngɔ di yan n ka o jɔ n yɛrɛ ye. Alihamudulilayi o kɔni ye nisɔndiya kosɛbɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ a ka hɛrɛ ka ca o yɔrɔ bɛɛ la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya a balimaw ka fara jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kan. Ba an b'i fo kosɛbɛ k'i marahaba. Ayiwa e bɛ bonya minnu dɔn Cheikh Amadu la o ye ninnu ye. Awɔ ne bɛ bonya minnu dɔn. A ye ɲumanya mun kɛ ne ɲɛ o ye ninnu ye. Bɔn diɲɛ ta o n'an ko k'an b'an da don o la an bɛ si a la an tɛ se k'o fɔ k'o ban. Parce que an b'olu bɛɛ ye telew la o fana bɛ k'an yɛrɛ ɲɛna. Mɔbiliw ni motow ka fara pantaw ni telew kan k'aw ji silamɛw ma k'a ye dugawu kɛ k'a bɛɛ jira Ala kama hali bi n'o juma ye bi a bɔra ka mɔbili kelen ye a balima dɔ la sinji dɔ o y'a kɔrɔkɛ yɛrɛ yɛrɛ ye Baninko fana o kɛra ye. N'Ala sɔnna alihamudulilayi hamdan kasira an b'i fo k'i barika da k'i marahaba i ka nin kumakan sanuman ninnu na. Cheikh Amadu Siribe Baninko Amadu a kɛra tile a nafa bɛ se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. Cheikh Amadu a kɛra kalo ye kalo a nafa bɛ se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. O tuma na fɛ a ye dugukolo hakɛ min ni Ala de bɛ a hakɛya dɔn. Maa si t'a dugukolo hakɛya dɔn. Ne yɛrɛ kɔni n sera ka min yɛrɛ calculer n yɛrɛ ka jate la, o bɛ taa fɔ dugukolo 45 la. A ye min ni mɔgɔ la du terrain mɔgɔ yan, a y'o min ni a n'a ye so jɔ, du jɔ k'a di mɔgɔ min ma, Ala de b'a hakɛ dɔn. O tuma na an b'a fɔ k'a barahaba, Ala k'a kɛnɛma to an kɔrɔ, Ala k'a wasa, Ala kɛra bonya kosɔn. Sɔli ala rasuli karim. Wasalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi hamdan kasira. An bɛ Ala fo bi wulada in na ka Ala barika da. Banikɔ TV sanfɛ kibaru b'u fiyɛ Segu Ɲuman Media fo ka taa se Cheikh Amadu officiel ma. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala fo ka Ala subhanahu wa ta'ala barika da bi wulada in na. O tuma na an bɛ Cheikh Amadu Banikɔ Amadu, an bɛ wuli ka yaala. Mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu ko Cheikh Amadu a ye fɛn min kɛ diɲɛ kɔnɔ, o tuma na fɛ langalikan ka ye a la. Sabula Ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam, man la yashkuru nasa la yashkuru la. Ni maa min ma maaw barika da, i yɛrɛ tɛ se ka Ala barika da. O tuma na a ye waleɲuman minnu kɛ, an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yan, ale ko ale bɛna da don o la. Ne fa, salamu alaikum wa rahmatulah. Tɔgɔ duman, jamu duman? Ne tɔgɔ Tarawele, dɔw b'a fɔ ko Mungoro. Aya. Ne ye Bɔbɔ de ye. Aya. Alhamdulillah. Ne tun bɛ Jirimajɔ. Aya. Jirimajɔ fan ɲɛfɛ. Aya. Yɔrɔ min b'a fɔ ko awa ji surundu, n'o bɛ kadɛti dugumala la. Aya. Ne tun bɛ yen. N bɛ n ye misiri, n bɛ misiri wele la. Alhamdulillah, n ye n ka yɔrɔ sɔrɔ. Kosɛbɛ. Ala ka n y'a jɔ ni jamana ye. Kosɛbɛ. Ko Mundugula farada sabu ma. N'o ye Segu Amadu Sidibe ka yɔrɔ kote ye. Kosɛbɛ. Ɔ alhamdulillah, komi Kasimu n'i ye n ɲininka, Tiɲɛ. Ɔ n bɛ dɔ fɔ. Aya. Komi kuma ma nɔgɔn ne ma. Kosɛbɛ. Ɔ donc n bɛ se ka mun fɔ a la. Tiɲɛ. O kɔni ye Segu Amadu tiɲɛ ne yɛrɛ la. Aa, i ye fɛn o fɛn fɔ a ka ko la, Aya. a tɛmɛn'o kan. Aya. Walahi a tɛmɛn'o kan. Tiɲɛ. Walahi a tɛmɛn'o kan. Tiɲɛ. Depuis ne yɛrɛ kɔni bɛ dugu kɔnɔ yan fo ka n'a bila bi la. Aya. Amadu Sidibe tiɲɛ ne yɛrɛ la, ne ma karamɔgɔ la, ne ma ɲɔgɔn ye. Aya. Maa mun bolo labilalen. Ɔ nin de ka di, nin de ka ɲi silamɛya kɔnɔ. Tiɲɛ. N'i ko i bɛ maa wele ka na silamɛya ma, i b'a nɛgɛn de. A tɛ forcer, i b'a nɛgɛn. I b'a nɛgɛn cogo di? Adamaden natalen don fɛn mun na, i b'a nɛgɛn n'o de ye. I y'a nɛgɛn, i b'a sɔrɔ. Siga t'o la. Parce que ne y'a ye misiri dɔw la. Misiri dɔw tun bɛ yen nɔ ni maa tun tɛ taa sira kɔnɔ. Nka mɛ a tigiw ye fɛɛrɛ jumɛn de kɛ? A tigiw tun bɛ ka donbolo de kɛ mɔgɔw la. Bi a misiriw fara tɛ. Ɔ bɔn ni ko bɛɛ bɛ kɛ ten, a bɛ nɔgɔya o. Ɔ donc mana ne yɛrɛ kɔni ka miiriya la, Segu Amadu tiɲɛ la ne b'a fo. Ne b'a fo de koyi, n b'a fo de k'a fo ka sɛbɛkɔrɔ fo. A ye mun kɛ ne ye? A kɛra Ala ɲɛna. A kɛra Ala ɲɛna. A kɛra kira ɲɛna. An ma se ka foyi f'a ye. A ye jigi tugu, k'an jigi tugu, k'an jigi tugu kosɛbɛ yɛrɛ de koyi. Ɔ komi an ni filaw fana bɛ sinankunya kɛ. A tiɲɛ yɛrɛ la, aa non, ne bɛ filaw, Mali yɛrɛ filaw bɛɛ lajɛlen fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu Amadu. A y'a kɛ ne ye, walahi a y'a kɛ ne ye, walahi a y'a kɛ ne ye. Ne kɔni b'a fo de koyi. K'a fo yɛrɛ de. Yarabi Ala ka kɛnɛya d'a ma. Ala ka kɛnɛya d'a ma. Ala ka kɛnɛya d'a ma. Yarabi a jura bɛɛ, Ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen la. A bɛ mun ɲini Alahu taala fɛ, Ala k'o nɔgɔya ye. Yarabi Ala ka kisi a jugu tɔɔrɔ ma. Yarabi Ala ka kisi a jugu tɔɔrɔ ma. Adamaden, walahi mɔgɔ bonyaba, n'i ma tanu i kɛra fitiriwale ye. Walahi n'i ma tanu i kɛra fitiriwale ye. Walahi n'i ma tanu i kɛra fitiriwale ye. Ɔ fitiriwale dun, ɔ ani Ala tɛ, Ala t'a la. Ɔ nin ye ne kɔni ka kuma ye, n ye mun fɔ arajo sanfɛ. Kosɛbɛ. Ala sago sago. Sago tigi Ala. Alhamdulillah. I Tarawele. Alhamdulillahi hamdan kasira. Banikɔ TV tɔgɔ la, kibaru b'u fiyɛ Segu Ɲuman Media, Cheikh Amadu officiel. An bɛ an ka abonné bɛɛ lajɛlen fo. Maa minnu bɛ an filɛ an ka nin jaso sanfɛ, réseaux sociaux sanfɛ, YouTube sanfɛ, TikTok sanfɛ, Facebook sanfɛ, o kumana an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marahaba. Bi wulada in na, nin de tun ye baara belebele min tun bɛ an bolo bi wulada in na, ka ɲɛsin kanubaw ma, ka ɲɛsin sinjiw fana olu ma. Cheikh Amadu Banikɔ Amadu, maaw ye wele kɛ sisan ka bɔ fɔ Banikɔ jamana kan, ko an kana ɲina fiyewu ko ka olu fana ka ɲuman barika da, olu kɔni kumada tɛ yan bi, ko nka ko an kana ɲina fiyewu ko ka u ka ɲuman fana ka a barika da. O kumana Banikɔ Cheikh Amadu a ye ɲumanya minnu kɛ, pɔnpe kɔlɔn a ye o hakɛ min zeli Banikɔ salon pame kɔlɔn 10 ani kɔ a y'o de di Banikɔ o kumana fɛ k'a kɛ fisabililahi o kuma n'a bɛ ɲumanya kɛ maaw ye ni maaw y'a fɔ o kuma n'o ye diɲɛ fangɛrɛ maaw ye o kumana fɛ ko a ma ɲina a faso kɔ ko ka u ka bonya belebele ko k'a lase Sɛki Amadu fana ma a n'u ka foli belebele ko k'o fana lase Sɛki Amadu ma. Sɛki Amadu Sidibe Banikɔ Amadu ni a ye ɲumanya kɛ faso ye a ma ɲina sinjiw fana kɔ a ma ɲina badenw fana kɔ a ye ɲumanya min ta k'a ɲɛsin a badenw ma sabula Alakira Mamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam kumana min na n'a bi ci Ala subhanahu wa ta'ala de ko o kunna wa amuru ahlak k'i k'i somɔgɔw yamaruya ko in k'i k'a fɔlɔ i somɔgɔw la. Sɛki Umaru taara o sira fɛ dɛ a ye ko in fɔlɔ a somɔgɔw fana na o kumana fɛ a ka ɲumanya a bɛ daminɛ so kɔnɔ de du kɔnɔ kabi du kɔnɔ fo ka bɔ ka taa se balimaw ma fo ka se fɔ kɛrɛfɛmɔgɔw ma ka sɔrɔ ka yɛrɛ kɛ ka taa jamana kɔnɔ o kumana fɛ ne yɛrɛ min filɛ mobili 2 boli mobili 2 a y'o de san ka di ne ma ka du 2 ka o jɔ k'a di yan ka tila ka foro fana ka o san k'a di ne ma Ala kama fisabililahi bilahi wa rasul. Sɛki Amadu Banikɔ Amadu ka muso furu k'a di yan o kumana fɛ a tanu tɛ se ka fɔ k'a ban hali bi wulada in na a ye mobili 1 a ye o nin an balima dɔ la a y'o san k'a di balima dɔ ma o tuma na Sɛki Amadu Banikɔ Amadu sinjiw ko balimaw ko ko k'i fo ko k'i marahaba malidenw maliden ɲumanw jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu fana ko olu ma ɲina ko i ye min ta ka jamana in sɛgɛrɛ i ye min kɛ jamana in ye ko ni e Sɛki Amadu kun tɛ ko jamana in kun tɛ basigi dɛ ko i ye layidu ta kunu jamana in ye a denw ye i ye layidu ta kunu jamana in faamaw ye k'a fɔ de jamana in ti bin wa maa o maa n'a y'a ni da jamana in bili kan o kunna ko o tigi na dafiri k'i y'o fɛn o fɛn fɔ k'a daminɛ kabi kununko fo ka na se fɔ bi ma o kumana fɛ ko a bɛɛ lajɛlen waleyara ko jugu malola wa ko alihamudulilahi rabbil alamina ko jamana in k'a kun kɔrɔtara i y'o ɲumanya minnu kɛ i y'o ala wele minnu kɛ miliyɔn joli joli ni i y'o don saraka la ka se ka jamana in kisi hakɛ foyi t'a la Mali kelen tɛ an kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ ye i ka bonyamasegin fana fɔ an wele ka bonyamasegin fɔ Burkina b'o la fo ka taa se Laginɛ ma fo ka taa se Niger ma ka taa se jamana caman wɛrɛ ma minnu bɛ an kɛrɛfɛ Centrafrique jamana caman bɛ o la minnu ye u ka bonyamasegin kɛ. Sɛki Amadu ko k'i fo ko i jɔlen don diɲɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'a dɔ ye. Sɛki Amadu Ala k'i si janya i ye sinji ta ka sinji tugu o ye Ala ka ko ye alihamudulila donc Ala k'a dɔ ye Ala k'i wasa si ni kɛnɛya ni lafiya Ala k'o d'i ma i ka denbaya Ala k'a k'i sago ye Ala ka denbaya tɛmɛ i la Ala k'o kɛ Ala kira bonya kosɔn sɔli ala rasul ni ne kun y'an ye bi wulada in na Banikɔ TV sanfɛ wasalamu aleykum warahmatulahi ta'ala wa barakatuh. يا رسول الله فداك روحي يا نبي الله يا حبيب الله.